IFA production jabarani filɛbagaw ani Ondo TV filɛbagaw assalamu alaikum. Nga foli bɛ aw bɛɛ ni aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ dayɛlɛni a y'aw bisimila. Bi farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan an bɛna an da don an ka kunnafoni minnu na an ka bakuruba fɔlɔ bi ale bɛna kɛ basketball ye. Fɛn min ye an ka chimidenw musolakaw fanfɛ minnu ye san 19 olu ka tirage au sort kɛra an bɛna an da don o la. N'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ kuma dolantan na fɛn min ye an ka équipe nationale ye n'o ye équipe nationale ba ye Mali ni Gambie anw ye ɲɔgɔn sɔrɔ éliminatoire CAN Côte d'Ivoire 2024 la jaabi mun sɔrɔ olu la an bɛn'o di aw ma. Hali bi an bɛ to équipe nationale ka kunnafoniw na fɛn min ye an ka chimidenw n'o ye U23 ye olu fɛnɛ ye koba kɛ sabula u ye Sénégal éliminer anw yɛrɛ fɛ yan Bamakɔ o ballontan kunkun n'a ɲɛɲɛ an bɛna an da don o la k'o di aw ma. N'an bɔr'o kɔnɔ fɛn min ye farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni diɲɛ kurukara kɔnɔ an bɛna an da don o la ni y'an donkan ye bi an bɛ foli d'aw bɛɛ ma a y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ la an kun ye a fɔ aw ye cogo min na bi an bɛ an ka foli di fɛn min ye handball kɛbagaw ma k'a daminɛ an ka fédération na ka taga Ligue de Bamako la ani an ka handball ɲɛmɔgɔ bɛɛ Mali kɔnɔ u ka cɛsiriw ani u ka baaraw n y'o de fɔ u kɛlen don ka baara minnu ta n'o ye hali ka écolesow ka se ka u sen don fɛn min ye handball kɛcogo la n'a bɛ fɔ a ma ko sport de base o bɛna kɛ ɲumanba ye a bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye don n'a nataw kɔnɔ an bɛna se ka dolantana ɲɛnamaw sɔrɔ handball kɔnɔ o de b'a to an ka fédération fo ka se an ka ligues ma région kɔnɔ fo ka na Bamakɔ yan an ka foli b'u bɛɛ ye. N'an bɔr'o kɔnɔ nin wagati na an bɛna don fɛn min ye basketball la. N'an nana basketball la an ka musolaka minnu n'o ye san 19 ye n'olu yɛrɛ bɔra ka Coupe d'Afrique ta a ma mɛn olu bɛna Mali jɔyɔrɔ fa Coupe du Monde kɛnɛ la Coupe du Monde ni ale kan ka kɛ an b'a fɔ fɛn min ye juin kalo tile 15 ka taga juillet kalo tile 23 la a bɛ kɛ Madrid Espagnol fɛ yen nɔ ale tirage au sort kɛra n'i ye tirage au sort lajɛ groupe A la i bɛ Argentine sɔrɔ yen i bɛ Espagne sɔrɔ yen i bɛ Australie sɔrɔ yen i bɛ France sɔrɔ yen i bɛna groupe B la i bɛ ba Maliba sɔrɔ yen i bɛ Allemagne sɔrɔ yen i bɛ États-Unis sɔrɔ yen i bɛ Chinois ka jamananin dɔ sɔrɔ yen nɔ ni a bɛ wele ko République de Chine ale bɛ yen o kɔfɛ groupe C la i bɛ Japon sɔrɔ yen i bɛ Lituanie sɔrɔ yen nɔ i bɛ Brésil sɔrɔ yen i bɛ Italie sɔrɔ yen nɔ a bɛ kuncɛ groupe D la Égypte Canada Chine ani République tchèque voilà an bɛ dugawu de kɛ an ka musolakaw ye bɛɛ b'a dɔn basketi o sira fɛ fɛn min ye Mali ale jɔyɔrɔ ka bon surtout an ka nin poule n'i y'a jateminɛ a fanga ka bon kosɛbɛ i bɛ fɛn min ye États-Unis ale ni Allemagne sɔrɔ yen nɔ a bɛ fɔ k'o ye poule gɛlɛmanba ye nka an bɛ dugawu kɛ an ka musolakaw Ala ka se ka jaabi d'u ma. N'an bɔr'o kɔnɔ an bɛna fɛn min ye senna ndolantan na n'an nana senna ndolantan na an bɛna kuma an ka denmisɛnninw kan n'o ye CAN U23 ye an b'a fɔ olu ka jaabi minnu bɛ anw bolokɔrɔ yan o tɛ dɔwɛrɛ Mali ale ni Sénégal kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ ale la Sénégalikaw fɛ yen Sénégal kun ye sebaaya sɔrɔ Mali ka 3-1 o kɔmasegin kɛra anw yɛrɛ fɛ yen ba Maliba kɔnɔ yan an b'a fɔ Mali an ye sebaaya ɲuman sɔrɔ Sénégal ka 3-0 dolantan nin n'a bɛnna kosɛbɛ k'a sababuya kɛ fɛn min ye an ka dege karamɔgɔ ye u kun ye an ka dolantana fila k'olu lasegin ka fara tɔn kan ni o ye Nɛnɛ Dorgelès fo ka se Kamuru Dumuya ma nin cɛden fila u fanga bonyara kosɛbɛ équipe ka tɔn kɔnɔ n'i ye dolantan yɛrɛ jateminɛ Mali ka celu fɔlɔ ale bɛ taga don fo sanga 60nan wagati la Amidu fɛ o kɔfɛ sanga 7 dɔrɔn an ka celu filanan bɛ don Kamuru Dumuya fɛ an bɛɛ kɔntannen an bɛ to nisisidiya kɔnɔna na sa sanga 73nan fɛn min ye Mamadu Sangare ale bɛna k'o kuncɛ o bɛ kɛ sababu ye ba Maliba ale bɛ sebaaya sɔrɔ wa o hukumu kelen na Mali ale bɛ qualifié ka taga fɛn min ye CAN U23 ni ale yɛrɛ kan ka kɛ an b'a fɔ Marokukaw fɛ yen nɔ a dolantanw bɛ daminɛ fɛn min ye juin kalo tile 24 ka taga bila juillet kalo tile 8 wagatiw la tɔn minnu qualifiélen don nin fɛn kɔnɔna na n'i ye a tɔnw jateminɛ an b'a fɔ u ka can kosɛbɛ Maroko ale yɛrɛ min ye ko labɛnbaga ye an b'a fɔ ale qualifiélen don déjà donc Maroko kɔfɛ i bɛ Égypte sɔrɔ yen i bɛ Congo sɔrɔ i bɛ Gabon sɔrɔ Ghana la Guinée le Mali fo ka se Niger ma an bɛ dugawu kɛ fɛn min ye Alu Badara Konti a n'a ka cɛmisɛnninw u bɛ se ka san sɔrɔ nin ko la cogo min na k'a sababuya kɛ ni mɔgɔ minnu qualifiera nin na olu bɛ se ka jɔyɔrɔ fɛnɛ sɔrɔ ka taga farafinna représenter fɛn min ye Jeux olympiques n'o kan ka kɛ Faransikaw fɛ Mali Sénégal dolantan nin kɔnɔna na sanga 4 Mali ye fɛn min yira nin dolantan kɔnɔ an ka taga jɛ an k'o lajɛ.
An bɛ dugawu kɛ an ka U23 ye hali bi sankɔrɔta Ala k'o d'u ma Marokokaw fɛ yen nɔ. N'an bɔr'o kɔnɔ an bɛ segin ka na fɛn min ye an ka Aigle national yɛrɛ n'o ye an ka samatasɛgɛkɔrɔbaw yɛrɛ ye. Olu fɛnɛ tun bɛ u ka bɔko 4nan na n'o ye Coupe d'Afrique min kan ka kɛ Ivoirien fɛ yen nɔ o ɲɛbila baaraw la. An b'a fɔ Ba Maliba nin tagama ma jana ka sababuya kɛ kɔmasegin na Gambi Marokokaw fɛ ale ye sebaya sɔrɔ Mali ka 1 ani kanangolo. Nka n'i y'a jateminɛ an ka dege karamɔgɔ a ye yɛlɛma min don a ka nin équipe la zen na fo joueur 8 ɲɔgɔn na. Jɔkɔlɔsiba ale tun ye Ismaël Jara ye. Kɔfɛmaw la i bɛ Musa Jara sɔrɔ yen nɔ, Mamadou Fofana, Amadou Dante, Lassana Kulubali cɛmancɛ la, Mohamed Kamara, Jadje Samaseku, Musa Dunbuya, Seku Koyita ani Musa Jɛnɛpo. Ninnu cɛden 11 fɔlɔ de donna ka Mali jɔyɔrɔ fa. An b'a fɔ dolantan bɛ jan Mali b'u dominer fo ka taga se sanga 79nan wagatiw ma. Fɛn min ye Umar Kole ale bɛ Gambi ka 1 sɔrɔ k'a don. Mais hali bi Mali a bɛ to a ka jɔyɔrɔ fɔlɔ la fɛn min ye kuru 9 bɛ kɛ Mali bolo. Gambi bɛ d'a kan ni kuru 6 ye. Éliminatoire in na an b'a jateminɛ Mali dɔrɔn tun tɛ yen nɔ, tɔn caman tun bɛ ka jouer. Lesotho ale cira Zambie fɛ 2-0, Sao Tome Principe cira Sierra Leone fɛ 2-0, Soudan du Sud Congo y'ale ci 1 ni kanangolo, République centrafricaine ye Madagascar ci 2-0, Guinée Bissau Nigeria ye sebaya sɔrɔ ale ka 1 ni kanangolo, Ghana ni Angola dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1, Niger ale cira Algérie fɛ 1-0, Éthiopie Guinée ye sebaya sɔrɔ ale ka 3-2, Soudan ale ye Gabon ci 1-0, fɛn min ye Eswatini Cap-Vert ale ci 1 ni kanangolo, Malawi Égypte ye jiflen faga d'ale ma 4-0, Botswana Guinée équatoriale ale ci 3-2, Namibie Cameroun o bana 2-1, Gambie Mali ci comme bɔra k'a fɔ 1-0, fɛn min Liberia ale cira Afrique du Sud fɛ 2-1, Mozambique Sénégalais ale ci 1 ni kanangolo, Tanzanie Uganda 1-0, Comores Côte d'Ivoire ale ci 2-0, fɛn min ye Togo ni Burkina dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1, o kɔfɛ Libye Tunisie o bana 1-0, Mauritanie RDC o bana 1-1 na. Kani yɛrɛ an b'a fɔ a kan ka daminɛ Ivoirien fɛ yen nɔ, fɛn min ye janvier kalo tile 13 ka taga kun cɛ février tile 11 san 2024. An bɛ dugawu kɛ an ka Aigle Ala k'u sen ja. N'an bɔra yen an bɛ segin ka na fɛn min ye hali bi an ka tɔnw ka labɛn na, fɛn min ye an ka chimidenw minnu bɛ san 16 ka taga san 17 kɔnɔna na, olu tun bɛ labɛn dɔ la, labɛn min ni a tun bɛ ka kɛ nin wagati na Algérikaw fɛ yen. An b'a fɔ labɛn nin kɔnɔna Mali ye bɔko 3 kɛ, bɔko 3 la an ye sebaya 1 2 1 ani an ye bingo 1 kɛ. O de hukumu kɔnɔna na Mali ye Comores ci 1 ni kanangolo, Japon ye Mali ci 3-1, Mali ni Algérie dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-2. O classement na Japon bɛna jɔyɔrɔ fɔlɔ la, Algérie bɛ daw la, Mali bɛ tugu la, Comores ale bɛ na a kuncɛ. N'i ye nin yɛrɛ jateminɛ nin ye éliminatoire nin ye CAN ale ɲɛbila baaraw kun ye n'o o ye chimidenw ka CAN ye, ale mun yɛrɛ kan ka kɛ fɛn min ye avril kalo tile 29 ka taga bila fɛn min ye mai kalo tile 19. An bɛ dugawu kɛ Soumaïla Kulubali n'a ka cɛdenw Ala k'u jɔyɔrɔ ni tintin bɛɛ. N'an bɔra yen an bɛna an ka championnat national la Ligue 1 Orange, an b'a fɔ Ba Maliba ale ka championnat tile 12nan na, Joliba AC ni AS Police dɛsɛra ɲɔgɔn na 0-0, US Buguni ni AS Bakarijan dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1, USC Kita Black Star ale ci 3-0, LCBA ni Real dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1, Yelen ale ni AS Korofina o bana 2-1 ka taga Korofina kanu na, fɛn min 11 créateurs ni Binga dɛsɛra ɲɔgɔn na 0-0, Isfas ale ni Afe olu dolantan bɛna ale kɔfɛ ani Stade Malien ani COB. N'an bɔra yen nɔ fɛn min ye musolakaw fɛnɛ an bɛ taga olu fɛ yen nɔ, an b'a fɔ olu ka tile 10nan jaabiw la, o classement yanni an ka don classement na an b'a fɔ fɛn min ye groupe A kɔnɔna na Santoro ale cira FC Momo fɛ 3-0, AS Real Super Lyonnais ale ci 4-0, fɛn min ye AS Police ye Tigrasi ci 5-0, groupe B la AS Entente ale ni Badenya dɛsɛra, ale ye Badenya ci 1-0, fɛn min ye Amazon Sudubaba y'ale ci 2-0, Isfas Mande ale ci 2-1. Yen classement na groupe A la Super Lyon bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 27, AS Real bɛ tugu a la kuru 23, Santoro bɛ tugu a la kuru 14, AS Momo kuru 13, AS Police kuru 9, Tigrasi b'a kuncɛ kuru 0. Groupe B la Mande ye jɔyɔrɔ fɔlɔ kuru 28, Isfas kuru 25, fɛn min ye Amazon kuru 15, Entente kuru 10, AS Sudubaba kuru 7, Badenya kuru 3. N'i y'a jateminɛ fɛn min ye o classement ninnu na, fɛn min ye Tigres DK ani Badenya olu de bɛ jigin 2e division na.
bi k'an ka farikolo ɲɛnajɛ kuncɛ an bɛ taga nansara la fɛn min ye olu ka Euro o fɛnɛ éliminatoire tile filanan o jaabi dɔw bɛ an bolo kɔrɔ yan i bɛ a jateminɛ Angleterre ale ye Ukraine ci 2-0 Luxembourg Portugal o banna fɛn min ye 6 ani kanangolo ka taga Portugal kanu na Malte Italie ale ci 2-0 Pays-Bas ye Gibraltar ci 3-0 Irlande France b'a sɔrɔ ale ka 1-0 fɛn min ye Turquie Croatie ale ci 2-0 Écosse Espagne 2-0 fɛn min ye Suisse ale ye Israël ci 3-0 Pologne ale ye Albanie ci 1 ani kanangolo. An bɛ foli di aw bɛɛ ma hali bi k'a fɔ a ye aw y'aw sɔgɔlen to Mifa Production ale ni Ondu TV la ni Ala sɔnna a ma farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ don n'a nataw kɔnɔ an bɛna wuli k'u ɲini k'a di aw ma aw k'an bɛn wagati wɛrɛ.